Voilà, il y avait une alma. Bon, il y avait une. Il faut me signer au repos. Alors, signer de l'endou, on est là. Bon, signer les gars, qui la flâner. Figa forum les gars, parce que mon nana est forum talé là-bas. Donc, ni ben ni finis ou kala sebe forum ma wala kala pour que ga kupu a jam oyi. Ni barama do gare ni semaine kelen jale ni ga fini. Awo pour fini kala flâner. Iba ke drone mo kana fo kite barada suno war bere talo. Asenga bona wari ko jugu. Voilà, donc ni mu flâner. Ni kuku ni aputu magaman do ta ile re ko ngando. Awa parce que nous sommes na dinema. On ne que trop be kelen quoi bon mo mesiri taire. Nga ma doro nga ta so doro. Aka fini dia ka model fi ko nga ken jay model. Donc ni yere le doro ngani fini kalanti ni kala. Awa ke meni bazin o ta fere masika ban parce que anana kabina essayer abubara fena la doni quoi. Tellement qu'il y a une forme là, awa fuka fala. Donc o ron de kan kala sisan. On taille et tout ça guiding up taille ya kati. Donc ibe yoron iba du machine, iba yoroni kalando. Awa disira ko ke. Ni ko nyana kali, ibe se clip la konna. Voilà bi sigi ibe woni iba oro kala. Isi. Ni resi to ko machine na ta. Oh, iti sigi ki se fala ngona. Yorod me be kala. Ete wola wene be kalanke. Ya ibolo boya ibolo pusika ne ape fini ne be blan yoro yela misel le beni wola koy yale munuma o mani emo munumune fini na kala to di sai na ko ma jinere na bo e ka kala wole munumunu ke kamunu da ka fa wanya fedi ayi na fa ya et de la classique de l'allemand billet na satem ko le tien ya kili ka gonta tori ma sika kala ngi ta ko nya pe tori ngi ka faire pousser kana ko fe sa ne ma pousser kana ko fe ne tra na nye fo be kala tori a pousser kana na ko fe ka kala miseli do awra jimela miseli do miseli bala ka bansa miseli fle gari fle ni ne ko alba mbeke ta tore sa voilà ça ni de ko ente so mo de ma kwa wallahi do dili wo mem ni te wo alma ni te wo lawo ni te fini wo alma dili nente wo lawo alma nyete rege nyete bila terege ne wo wonte ne ani nyako tera te fini wo la nte bonto oro anta e bonto jigoro dili o boda bonto le ga yana ne nenta lawo I wallahi alma nyete fini wo la nenta la dili alma nyela ti ja fini wo la dili fini alma se bugol ma de wo mem ni nente wo la wo yana ke kala ne buwa to ne wo mem dili wo yana ke alma kani kulenge na de mais dili boda ko le ga yana ne ko fara mo nte sigi dige parce que ne dusu ka bo mo dige ma kwa ide fini wo la nga fini mo mna nga mu ye ka fini wo ile ela de nente wo la apedal num ye ya pena ta fa na fedi alma no kuma ngita la na ko fe ne ela na ne fe abe pedal to sa ala ko fe ga pedali wo ya na ne ka fini kalante bi ibi boda wo la ga wo ida ne dake alma te wo ila le ça va pas non mais mon dégueulé soué qu'est-ce que vous comment dile na bo wala ma sa fini ala nya dile ba muso bota muna oui ne ko la muso ana muso ti ma ki ka kale ba bo muna ide bo fe e ke le o so bule akwa ke mu ala ko dia e na fiki chokoro blale bala muso wa e muso re do no mi be bla bolo ma fara kala la de e muso re do ha ko ma di ko ti la bo ki akun fara na est-ce que ni kala ga dili mune kera ni ma pe ga dili ne bu ko passe ko ne ma fini wo dili ba bo muna bolim dare ay me ba bo muna e dene do e ma na ko ga dile si sa iba ra me manya dili iba akan ko alma ne ko be ga no bolim dare ga ni ga finde dili akan boy ami digili ama bo ma ne war diga nga war la sigi ko jime ali la sinema ko do te ga war la se ide bo fa me de bo fa mana ko ma c'est bien aji ne ka war la sigi ne ma de aji c'est ça ya mana ko e ba bo de ne do mo franta ibaro mangate ga ko kele yugo famde la ga wadi normalement ni bi ga mo former na di dili la ka papa war na di la indo de kama war di la non la indo sabati ba ti ga war se ga madi on appelle ça l'objectif dans l'apprentissage war dik ma kala e na flu anga war de dira anga war anga war se ga war ni na war ni so to do ga te e anga war de dira eta ya moto de na flu da bola para wantati akan tanto dili bara ya ma bo ama ka war la sigi 1.7 ube ya limite mu na la kan ise war ni be mu yoke war mu dira ki ga ma kala machine na anga war se ama ko bi kala mabo ya machine na kare sunu ya kite femme na sa bola
Dili wari na. Bolo ma machine a blé de basi santo ko don. Wari na se. Wari na se. Giyo mi kali amata nya shi. Na to la ba aka na nga to de. Aka jaga wari. Anu wari la se ne. Yo est-ce dili kunkolo kan fo. La se wari na la se ni. Ya wari ma di pour que e ka degeria. Oni digel bora ma be nga wari la se. Ne kene ma tinya kene ngali mana. E ba kala muna. E mana ne ko adigia. Ni mina de. Ay kada se dili ma sa. Wari sa. Ibano ne tika be se dili ma. Mais ne kono na. Ay se am ga wari ni eto do. Ande ko do. Ne ko. Ko ta stiki ga wari. Ha? Ko ko te ane ga ba flu. Bol koma ke. Bol koma fo. Anga wari fe o wari. Anga wari. E ka wanta. Ntad. E fa ga kele dia. Antara shere so wale ba jote kan. Ntad. Jo fo de te kan. Ti am notre argent. Ame dem buka buka na so. Ma. E ma bua. Dili. Ay sa di wak ni ga couleur to wala ni na do chama chela. E ma na dibe na chende ge na produire. Ni anga war ba bula wo disa. On a déjà un problème. Dili. A benala. Nous on est là, nous on est là. Ay flow c'est très simple. Aka machine me ya. Wa dili ite mun kalama ni ma wari ndi a ben ala che ni ga mina on est allé au tajila. Parce que nous on va pas bouger. Ni ka mina on bere antita. On bouge pas. Antita de flow che do ta. On bouge pas. Message do ta kana san. Fe no ta o ba gi jo flow. ABC me be jo. O mun na kan fo. Dili a ben ala che wari wa fly ni ma di. Iga machine nga chani wa fly o. Ima tan fereka. Kuma leo machine yɛrɛ ka ɲi cogo min na an bɛrɛ cɛ a ma bɔ i b'a dɔn dili taara an ye wari sɔrɔ cogo min na walayi sinon i b'a dɔn a tɛ nin kɛ a tun bɛ jigi da cɛ mun kan n'o cɛ mun ye n tɔɔrɔ quoi dili k'ale ma bɔgɔ a digira na dɛ non a digira ne yɛrɛ la trop walayi ayi e fɛnɛ kana na wo fɔ dɛ a digira ta tuguni kana na e ta man ka dépasser ni ne ta ye o a kan ka digi ne de la kosɛbɛ mais a digiri la kana na fɛn fɛn dɛ e ka muso tun tɛ taa m'a dɔn mais kana na ko sama quoi a ye fɛ k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ a ka ɲi alima bɔra a digira ne na alima bɛ to tobili kɛ ka di ne ma alima ka tobili ka di moi j'aime ça ah tabarikala bili sanyi cɛw maa ni i da bɔ a cogo la sali karamɔgɔ karamɔgɔ ni Amadu luwanse ko kuma Amadu yɔrɔ ala an ka bɔ a bɛ sɔn ka n'an sɔrɔ so Sali Nam. adamaden ka kɛ so kɔnɔ tɛ i b'a fɔ so parlant ne ko e fɛ ye fleur dɔ de ye wa Ni yɛrɛ kɔni wulila ka ban i bɛ mɔgɔ kulɔrɔ la toro ten dɔrɔn ni mun kelen de kɛ dugu cɛbali i di yu yi bi so kɔnɔ ne ko fɛn jumɛn de b'e bolo so kɔnɔ yen n bɛ taa min n'i ma nin dabila i bɛ kɛ so parlant maaw ɲinɛ ma dɛ e yɛrɛ fana sa bon baasi tɛ sa baasi tɛ e ye kalo la ye wa kalo bɛ le la aw bɛ le sɛbɛn a bɛ fɔ de ma ko kalo bɛ le la walayi n ye n ka du sariya de falen e yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ n'a fɔra ne yɛrɛ karamɔgɔ kow ka ca n bɛ filɛli kɛ n bɛ furaw bɔ sisan sa e kan k'i yɛrɛ dege ko dɔw la du kɔnɔ yan karamɔgɔ ni m'o fɔ n ne n y'o de ɲɛf'i ye sisan i b'a dɔn e kan ka min kɛ wa ni le 5 sera e bɛ musow ka wari minɛ ne bɛ cɛw ka wari minɛ mais o de don a kan ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de karamɔgɔ kana ne kɔnɔ kunbala na sa i yɛrɛ b'a dɔn dili ye den qualité sugu min n bɛ taa da la sisan a bɛ diɲɛ jɔ na non ayi fana sa c'est-à-dire mɔgɔ ni fɛn tɛ wolo sa ayi i b'a dɔn bɛɛ kan k'i dege fɛn dɔ de la bon e yɛrɛ filɛ nin san i filɛ ka titi tubabu b'a fɔ ten tu m'as déçu non tu m'as naturellement déçu mun na bari a bɛ fɔ ko à chaque avantage y a un inconvénient bon e fana ka hakili inconvénient de ye nin tu comprends pas ton âme quand tu comprends pas ton âme va te déposer ça c'est clairement dit fɛnɛ mun kuma daminɛ ne bɛ k'a ɲɛf'i ye e k'a faamu de an k'a kɛ sisan ne ko n k'i ka luwanse wari minɛ dili la ne bɛ luwanse wari minɛ cɛw la bari cɛ ka ɲi cɛ bolo muso ka ɲi muso bolo an k'a kɛ ne ka voyager
kata kalo be kalo sabake o kuma ne ka dubi na kete ko luanse te mina wa karamogo fene ma fosa ni be ga fo be dili jogoro do abolo te suno na bolo te suno ka ifuna bi bolo ga nyoko na yake mu fo ne nya ama fo ko ni tali burana na ka soro be joma singa ki ifuna ji joy singile ne na ka anjo singa mu fo ne na mani ne ni ko se ba ko ne kana keleke ya ala o ba do dili dem sugu me ni ma keleka la te we chota fanfele sanga wata gana si ashwa ka fuite bwala ni da afia ashwa ka fuite bwala nyafo imafo ndekila ka ninga dama de ta dili no fe kaka lonse wardi ne be kila ka ta chew no fe abe joledi wafla do ya famu ndere me kelin taje aha o wafla yere sa ego aba ka sokono ai o wafla yango inyebe diki ai anfu manaka dumanga daga lebo ta tukudi sa ya fana ya klika do gade ha ame dumanga daga lake o ma be ni ndu olute dumaya sali depuis fana bora ya fe kana andore tige bo bole boy naga koro koy awo ame niga o no fe kambo furu o afuru wati o abe nani shew ni pomme de terre ni friture na do na wati na ba ta ke to ni nyen gini tobi o danga dia kon nu netulu la quoi c'est bon si ça ibi dumanga daga la ibi nyo wafla mne 600 wafla iba ke to bushe bilbilwa bilbilwa nani awo surafana ndaraga awo ibu ka kom burin kala como aha awo ibi pomme de terre kala awo ibi pomme de terre kala kongon kala laurier wo kala awo fiefie wo kala awo para mo eski reta to ai adaga sigimi de ma barara be fo ga bo jaba sosine ka jaba sosine kadi kana nyina ko de awo ibi boisson gazé durusa awa ame flamme suffit ama to garder c'est ça ame ga dépasser ego dilibe jobi sara wafla boisson quasi duru mbola to go she de nani kongo me kala pomme terre be kala fefe be sa tulu be sa wafla o ma wafla me wolo ayre en fo mena ka dumanga dala ne be ka fo de kama ko ifasa ni o kala me duma ça dire mo ni dumandu yi ali da kon nabto ka fo alhamdulillah karamo wafla en fale ne joli de enyana de wafla ta bore wa omne kana ebe dore faroga wafla boson kaze duru sali ni mine war ko ka di ko ta warne folo ta warne ba tara ma blali wonyana boy be na sora dili alma de tere ko bien ni soro dili calme men mu fene doni ma bi fana bere fana alma to insa alma na soro muini alma fene se nyongo masa Allah akina kun fo ba ina ku yomi dili kalo be lela ni kalo gela la kune musa dili so sara kalo sara ala ene dengure goro dili so sara adenguro ma yaro be mi adengure ma mais ate le 5 de la bura ne dugma kala makara mo dugune kado mana kan fo sa afeka ko be maglande dili se ngaya sa ma fo ka be ne re dili manda de ka kuma chamane ne yo ke ko ne kana na kalo sara mi de ela ni ka wulla mo kala kana dila re kuma ne la mo ne kunte horon kule kuma tira ne kani aya bana so bana o karamogo ne o fo karamogo mo karamogo muso ni ika muso de ka sura muso fla bi flip na cheka duchi c'est ça ni kun kera miseli kun an kala ni kun ko karamogo dili kele ne bien karsa ka sura to ino dili ka to ya sumo to ya mais ere bi ni bolo ja dili kalo be lala ni kalo jale tiena kalo joli de fleso ngone ti so sara abe mina ila sali ibe de lala mais na fura kalo kele ni mina ki go sara dili o sara sa etere ali karamogo ele te sekala ne kan abe so ti de ni ngo etani yele fengi edna ne fleni bokumaro la karamogo kalo be seka kalo sabageni la e ma fura ne kan mais bi le 5 de ni nyi jandoro mais na nyi ja dili wari be fune wallahi alla ko tiere wari be ita di ala barika dade wari mais tadi e ma ke yandu tige sa ne ka sunu yandu tige la ni parce que ni ko ni ne te bore ka fuko mo ka luanse la ko ka ta luanse o ta shiri be ko do ni mi kuma ko do hey ne to kere siane ne depuis ne nana pa mo sigi na ne be kala mo ga dugo ne wa dugo kere dugo ni en boto yan ko ni funi halala so jo wati na o ko de se ka dugo ke parce que dutra ne te mbolo kuma te ka so do ni nyo jo sam na me boya sino fo pigi ni pelu te boya ko ka dugo ke chokola ali che so la de wa ko ni che ka do du ngone aya bargala na kire awo
Ah ouais, e kɛra karamɔgɔ ye karamɔgɔ ta tɛ so in yɛrɛ dile yɛrɛ tɛ so ye sisan. Ne ta ye diɲɛ yɛrɛ de. Awɔ. I b'an ka so kɔnɔ ko kalo bɛ le la k'i ka kan ka sara i b'i jɔ a ma k'i t'o sara o tuma e ye mun mɔgɔ sugu ye. Kalo bɛ le la kalo bɛ le. E tɛ se k'o sara e ye mun mɔgɔ sugu ye. E bɛ san joli kɛ yan nɔ kalo wari tɛ minɛ e la. E ka so e nana don. I b'i bɔ ale la. Kuma in bɛɛ tɛ wari de nɔfɛ n t'a sara. I b'a sara deli. I b'a sara bi i b'a sara sini. An t'a sara. An ta. Ne bɛ ta ka mun fɔ e ye. N ta. A jɔlen ne n'a ɲɛda ko chinois papier k'e tɛ so wari sara. E ɲɛda ko in bɔ a la. An tɛ ɲɛda ko in bɔ a la. An ka ɲɛda ko in bɔ a la dɛ. Ni ɲɔgɔn fiɲɛ fɔra ni fiɲɛ fɔra an ka ɲɛda ko in bɔ a la dɛ. N fiɲɛ fɔ. Kalaban cikɔrɔ in jɔlen ne. I t'i siko wari ti ko k'e tɛ so wari sara. Wala bɛ I bɛ yan fu. Hali fini bɔrɔtɔ kala la k'e bɛ fini kala la. Nin bɛɛ wari de dilan I bɛ ka yorobani de kala ten. Wa n ye pando Dili ne b'a dɔn n'i ma so wari in sara. N ye pando kura san. Ne lamɛn n'i ma so wari in sara i tɛ siya. Awɔ an ko ye. N'o n'e ma so wari in sara e tɛ siya. Diɲɛtigi. Ayi karamɔgɔ dutigi tɛ dɛ e ye diɲɛtigi de ye awɔ e tɛ dɛ hali karamɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko ne tɛ si yan fɔ de b'i la fɛn manamana ko ye tantɔ mɔgɔ farala nin e musonin tere jugu de b'i nana karamɔgɔ tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i bolo yan na ne ka sosara de b'i kɛ fɛn i tɛ kɛ fɛn ye fo k'i sa a na i bɛ na ne sɔrɔ yan e karamɔgɔ bɔ yan. E bɛna taa sɛ san na wa? A bɛ den de nɔ yan. Dili filɛ k'a da sago fɔ ne ma kuma tɛ kuma la Dili ma min fɔ n y'a f'i ye kuma n ko n tɛ taa wari minɛ Dili la n tɛ taa wari minɛ Dili filɛ ka ne nɛni yan. Kuma tɛ kuma la Dili ma min fɔ ne ma a bɛɛ ye de nɔ ye n y'a f'i ye n ko n ma deli ka so wari kani kana n sen don a la. I filɛ ka n coro Dili filɛ k'a fɔ ne ma ko ne balima fara la ne mɔgɔ fara la ne bɛ ka na aw de fara ka bɔ ɲɔgɔn na yan ko ne ma kɛ miseli a bɛɛ tɛ de nɔ yan. Ne k'e balima fara la. Ko ne balima fara la o bɛɛ balimaw de don wa. Ale balima ye jɔn ye? A ye nin bana a ye bilahi nin bana sali nin tɛ nɔ ye bilen nin tɛ nɔ ye bilen e ka nin ko tɔ to ne ma don so kɔnɔ ayi non nin bana nin discours ban pewu de awɔ Dili fa de ye ne ka sopaseman jɔ yan o tɛ wa. Yɔrɔ e ne fa de jelila k'an ka so ta ɲɔgɔn fɛ e Dili pano bɛɛ de b'i ka da la yan bi ko Dili bɛ ka don da la ne ɲinɛ koyi e bɛ Dili bɛ ka don da la ne ɲinɛ e bɛ pano installé ka taa sɔrɔ funtɛni min ɲini ka na ne yɛrɛ faga n ka soju la ka pano installé k'i ban an ka so sara bilahi n bɛ taa filɛ nin bara nɔfɛ n bɛ n'i nɔfɛ n bɛ segin retour la ka na n bɛ na retour la. O barika banya tɛ ɲɛ koyi filɛ nin bara. cɛ joli bɛ kan ka da gosi. n'a bɔra a b'a tigi ye. walayi karamɔgɔ de don. Tuma dɔ la n'ale ye suwari la a b'a ka sotigiya jate. Juru ka mɛmɛ juru ye sara la juru ka mɛmɛ n ka juru ye sara la le woyo a y'a ta to Ala ma juru ka mɛmɛ n ka juru ye sara la juru ka mɛmɛ juru ye sara la le ne ka baara kɛ ka n ka so jɔ baara kɛ a ma sara ne ka sɛbɛn kɛ ka n ka so bila luwanse la a ma sara. Kalo sara. Ayi kalo bɛ le la a ma se ne k'o fɔ a ye koyi. An yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni kalo bɛ le la da de b'aw ye n ka sunɔgɔtaw ye. Kalo bɛ le la a sera waati sera. Waati ma kɔnɔ. Non karamɔgɔ. Non karamɔgɔ. Ayi n tɛ. Fɛn y'i ka nin kuma bɔ an ka kuma la wa ne m'a f'i ye n ko n tɛ nin denmisɛnnin baro nin na ko mun bɛ ne la yen mun bɛ ne la e fɛ ne k'o f'e ye wa mun bɛ ne la e bɛ se k'o ɲɛnabɔ wa an t'i tɛ Moriba la kuma dabila ni ne cɛ a ye n ka wari di yan n ka n ka wari di yan n dusu ma ɲi bi a ye n ka wari di yan dɛ a banna ta a dun ka n ka wari di yan dɛ. karamɔgɔ i ka juru t'a la ou bien i ka juru t'a la. ne ko ne ka juru ne ko n ka kan ka wari di yan. an ye degun mun sɔrɔ sisan Faran. e kɔni b'a dɔn an ye degun mun sɔrɔ a ma dogo i yɛrɛ la. degun jumɛn. wari ale ma ka fɛn. ale ma de banana quoi. ale ma banana an taara ale ma furakɛ o furakɛ wari. C'est trop. An tilala ka wari wɛrɛ bɔ ko dɔw la fɛnɛ ko nin kalo in de gɛlɛyara ma quoi. Gɛlɛyara trop. Nin kalo in gɛlɛyara. Alima ɲɛ cili min kɛra yan. Alima banana quoi. A ye Alima ɲɛda kapo karili min kɛ yan. A ɲɛda kapo ma kari dɛ a banana de. O bɛ ne ɲɛ sira la.
est-ce que ça dama wuruti ay me sigi ɲɔgɔnya la ayi me k'i ɲininka alma ka ko ne ka ko c'est dama wuruti est-ce que ça les mêmes wuruti mais an tɛ ka wuruti kɛ e tɛ ka na i ka wari kana fɛ yan ayi ne ko ordonnance ya ni sosara bɛ fankelen est-ce que paiement ni sosara ordonnance ni e de la ka taa ne ka sosara sara pharmacie na ka ye mais ni alima kun banna e ɲɛna e kun tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso ne ka mun b'a la ne sɔn b'a dɔn ne de y'a furu wa c'est ne de k'aw k'a cɛ ɲɛ la han e ma bugɔrɔ foyi sɔrɔ muso la fo k'o cɛ ɲɛ la n'o ma bana ni ne de bɛ bana wa e nana cɛ muso bugɔrɔ man ca nin ma wa muso bugɔcogo man ca nin ma wa ne ka mun b'o la est-ce que e kɛlen ne ye musotigi ye ne bɛ muso bugɔcogo de bɛ muso la filo bugɔcogo de bɛ muso la bon baasi tɛ ne ma bugɔcogo foyi de muso la fo k'o ci a ɲɛ la ne ka foyi t'o la e ne ka wari dan tigɛ an y'o bɛɛ faamu a ye n ka wari dan tigɛ à chacun son problème à chacun son affaire à chacun son problème à chacun son affaire à chacun sa manière à chacun sa vie à chacun son affaire. Ok, on va parler d'affaires. Ok, on va parler d'affaires. Affaire en été. On a commencé à nous faire on met 5 000 dimanches. Voilà. On met 5 000 dimanches. On va attendre dimanche quoi. 10 000 terres. Voilà. Il va attendre à quel dimanche. Ni kalo sera. Yani kalo ka se clanche la drama. On met wakelen to dimanche. Il faut imprévu. Imprévu le quoi. Voilà mais wakelen, am wakelen diara. Ni nya minen salen ko fala kana shiwere jam. Bilagi ni nya minen salen ko fala kana shiwere jam. Ne re faso na mbosaki. Walma ne wa ko pemini. Kalo mina ne mi srabot ne motewa. Ama ne ga soke bate mesrewa. Ni fonshu de wakelen. Ni nya minen salen ko fala kana shiwere jam billahi intami. Abenga warda fali ne dian walma abenga sosi ay sigi noya anga hina nyonga de kundere bla de kuna mais est-ce que ni yon de la ke ne ka foi to la nga est-ce que varan de la muso bo ni bita ni est-ce que de la mais ne re ko varanga muso bo wa ko yo ka sire nga warjan sanga ta sa flo no comme redo akan quoi ame war ko yara kan jeme ay ame bekani ne be tawari ni ame wakelen ko yera bola ne tawari ne ango kame wakelen dama abu ma so ma yera ba ko sho sara toro voilà ça c'est bon aba ko sho sara mun kadi c'est-à-dire to la war mun di me ba sara ke ara de fa nga boane ya so fa nga boane ba war sara ko jelle wa bolo ima follow la era mun na ko join quoi wango wakele de bangulo ngo ning kalo yon kalo wase clanche la matos kramo ere sadi na fure ki kramo e kan ke hina madi yes ayo disa ayo kramo kan hina ni bo sisa ibaro anga wakele ko yera to ya kan ame go che kaka wakele ndi munkera ashuna ngese ka boy banga ko jonda madura ba fo ke ba la wa e ko munkera ate wakele ndi wa no ne sahi quoi est-ce wakelen da fale ne noro danga dene be keme sigi da fale no sa da fale wakelen karamo weze ya nga jeza yani kalo wase clanche la okelo ya ay sajir ni kalo sera clanche la ka sera ma sera bana ta me bla nyokana abe sera sa ere tara ay denka temye quoi wallahi kramo che wallahi ne tara ay denka temye ay enfant moins cher de quoi war ma cha wallahi ay enfant moins cher de sajir demon war ma cha yo de quoi bilay war man cha chuwa afla be enfant moins cher di ma ta saka war bered nema yan sigi dala lon se be chao che bolo mobili kono bilahi ali mota tene bolo ali mota tene bolo dare bo ko ame satan bilahi abe sa falden sa sabara fene ben ali ada ti fenga kono barka bani nu amana do baro be chao bolo ay ta do ko dan boko ha ni ena la che ni era ni me shajulla surere shajulla ha ni bongo ngo maranga fritini shayira ena la che wakele mo nyina bawa dili mena ko ala be ko la retour bala
Ay ndawuli. Kan me mida. Ndawuli akela fu moy kuy. Amu beto sebe mi. Iwa kale kuna. Ni mugo bare bela sakirisin. Ni sira kaya na so sabi jali fu ba fa tele era de kana. Awanya miki kono itela mugo bare bela 500. Okay nyame. Christine. Indi mi wole ka klagi bla so. E dun tele la dawuli. E me kara kun la. Ik me munen. E bon kun na sin ya la dro. Ka me me. E kan foi tina, te me isi. Che dawuli. E ga ire abe ga chare. Juma mi ga chare. Nge. Wa mi kilian bari du san. Wo. Dili mo fen. Mbila ma. Tegena de. Na dawuli. Di wole mu na folo. Kite. Wala kisete bi kise menera de kan woni bi kirisini. Amuna. Ni mana nyere mo le kumbala na bi koy. Emuna. Bitele sengere. Uche. Kala mo wala ko funi so sara sara. Wala wari fu me kumene bulu kilifena. Ni a bela tanga tayriya musa kawla. On biale na ni do sa ko funga kalu sara sara le me fe ka kumulo ni sala don sara ya. Dawuli toma. Ite fore sara ba sara kumulo. Kirisini ba do sa. Wallahi. Ora wan sege bla sa muna de bla de. Ne mo masere mebe ne wele ay Christine kadi way walle te dala ne me nyoko mais it no gontere muso me jombo ko jomi takere muso dili be wa dili asira nye sale black na ya do ya nyere na nadi karamo adi de adi karamo Christine ali ga fo iga kene kan mebe ava dili wari adantige ay mana kan fo ay bila me le seng na de be le seng inte mana ntemul bala ala de karamo nada ko mi ke sa no ay ka kene ne so dili nya ay sans preni benga war sara de billahi ay be dimine mi ko mi fe be ka kina fu le be ka kina fe Christine ni dili be nyoko na yoro dili karamo ko tuisa ni fani ba te benga war sara meta sore ay danga de na ka war beti meta sore ay Kone na yere gama. Awo. Ni mo na borundo de. Baro. Ki krabo ni na fini tu menino sa. Du connais potion dili. Karamo. Oh. Kame bele. Wallahi ka. Karamo yere iba boron sa. Ya. Me ka boron. Fontaine boron. Fontaine. Fontaine na famani fantan tiga kelemo. Dili. Christine ba ku fisa karamo. Dili dabu ni karamo chela. Nda tawcha borge. Sawa. Christine amne ka dude kono kodo be uluchi. Me karamo ko lenga maki ga dude. Boy fleidare mamara. Aisa. Kana no wa. Ay biala sa akadi nyo. Anga bala be nyestra lawa na fiki msoko na bablale. Ete foye amwata kana sigo. Nimne. Yan bo mane ne ba. Sabalsa. Nimne sa. Sabalsa no karamo ko ne wa fini manyera. Christine wala nga chinyo ko be sexy la de. Wallahi. Ne karamo ga guere de. Yo wono mi fa ngata yalla doni. Ay ta wala ko ito la ta yalla sa ko pulu. Dili. Ay afle dili aka nga war sara sa. Awo sa di karamo onjo sangani fina sa. Aliga nyani masa. Kanya jama. Ne eten teke fuyi. Nyani masa igan pon bulu. En mo dili pono sa. Ne be si dibila dili pono sa. Ni me dole be ni bo to ko recharge ala. Ale be ka limite de kala ngongo ne be si dibila. Awo sa karamo ko fisa ni panu yere ne de nyana dili ma ganda ma sa. Wati manoko ne sa afo ya kala sa. Nya fa masa ne be fa ngata repose ni ro. Ko jime. Ko ta repose ki. Karamo ko karamo ko to le me dimi ta sude. Ai utesa ego ko gata. Karamo ko mo hi. Ene ta. Wala anya bila de. Nyine me ka sira nyine de kana dunga so kana. Ibara ya nyine ntemalo mo kama ni mi de ka so dala dro be. La mesa karamo. Nyine ba afika nyine ba. Karamo ko. La mesa. Anga ta kana. Mi? Kata mi? Karamo ko. Anga ta kasa. Oh, Cristiano ndabla sa. Ay tasa, ambo de amati ato. Ay tasa. Ni te fa ngi ga tukuna nga bo. Kata mini. Amta yoro koroni na ge. Ne me wole o dongo le mi bangane ka pelta wa. Sa wala sa en jome Ibara tay. ne nyina na ka nga telephone de tu.
Ni na ka so bo kuma ne tanti kerfe. Nere amiri nyi ba soro ga telephone banaka oke digiri. So ne wole ni munde ga ni mena de. Karamo ere do ko ni na ya. Dili nga war sara nim ke ka ki karamo to insa. Dili aki fani ba kama mo toro da blasa. Ai wallahi ni nga so pas mama de nyina. Krisana ebe kanike tukam na ni mai nega du. Krisana na je jwana iti tadi ala kama sa nada na nega du kuna di. Ine ba bo ni sa. Kali waga lembi bolore. Ne. Even andia. Krisana ere bala ku kata fani mendi follow. Sasa anga yoro koroni. Ibu ko foni fana nyana wa. Ere ta be kala mari. Ebi ya ko dugo ni la. Ne ba be kala masa. Ma fi mu dili anduwe. Na so dugo ta ko ni be na fige. Mo ni enne tara. Be dili do. Ni te fe dili ka ko doro ni ka kana ka usani ala suna ba ko madam ni idu madam ni sara. O be da ni ko ni ba be kala mata na ya be ba be fo. Karamogo massage do ere be no ha ala isa ala ye no ko mun ibi fege ba fi goro ya yali yanko ali yanko be kuma di ida bonga mugala me di me karamogo ida bonga mugala ya famo karamogo i fega ko ga bumbulo wa amasa dilito machine din awa wala ditala ha ta ere pusi Cristiano karamogo Ronaldo merci da Cristiano i boy jonga ngada tu ke ay so samba datu ngawo karamogo nasi yum sogara ba kama bekiri nyana ni korote juru bola ko me doka flella ha kontra doka flella de ay krisna fene ka biaka akada kusala kanina je kalo mara ko sara anga be ko wani na fa kontra doka flella awa ko ni interga do tara flella dola abe sega ke mena sukolin wati Cristiano ala kana no be jamala se blanya deli meta ya profite ha je vous aime Christine. Ima kulu. Yoro ni ejugwe. Kentewa. Billahi ebi satugala. Ebe sa holden satugala. Fu billahi. karamogo Awa Ay ta fosa ambega do tato. karamogo awa wala mega kuma dare. na ta karamogo na ta Musakadi karamogo wallahi bandi fay ko boyi ne wallahi na kat ne be shigi ka so de wala sarapi ka Christine do ya fuy mo dem na bani ko jana ni ko ni kamana gana ba wule do rabina shi wallahi bile ha profite wala